Saidu Edaje Kulubali Nanalu Chemine Foli Beka Ukilenye Pamanake Bamanayala Nana Masalu, Chemine Chali Wefa Ukilenye Pamanayala Namuri Nego ni e korogeti John ne bene fana mu kuma sugu nere benge bobe ka chugumi ni tabe ka chugu kelina e koroge beta kan nin edito yo ula akaka ne ga ngere lari ni kon dabla sa ere bado ne kɔrɔkɛ dusu ka bon n'a nana sɔrɔ ta a bɛ jaya Namori e kɔrɔkɛ bɛ fɛ k'aw fa cɛn gɛrɛ a kelen dɔrɔn de la muso dun da man ɲi balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ma lasɔn min o ye jinɛ ye dɛ ayi a tɛ sɔn an fila dun de jɛ don n'a tolila a kasa bɛ bɔ ne ma fɔ k'i ka muso kumakan bɛɛ ta ka baara kɛ ni a ye dɛ wa ne ma fɔ k'i ka baara kɛ ni ne hakilina ye e yɛrɛ fɛnɛ sa ni mɔgɔniya kulonkɛ tɛ se ka k'e fɛ yɛrɛ e fɛnɛ bɛ ka kuma mun fɔ a tɛ ka taa ne dimi sira fɛ a ka ɲi ta an ka taa ci fɛ ma I hakilina tigɛ o la ne b'a dɔn e ye ladamu mun di ne ma o tɛ ne bila ka taga jɛnɛya kɛ kabi ala ye n dan ma ma deli ka n ka tafe bolo labila cɛ fo kan sa n tɛ n ka tafe bolo labila n cɛ ni n furu cɛ cɛ n den o diyara n ye i ye n bonya furu kɔnɔ ala k'i bonya i den ka ɲɔgɔn kelen furu jan ka taa fɛn o fɛn ala k'i kisi o ma n na dugawu b'i ye n den sɛ bɛ gabugu kɔnɔ nin sɛ danga a tɔrɔ ko fɔlɔ don sɛ danga bɛ gabugu o gabugu kɔnɔ kɔngɔ tɛ don a kɔnɔ n'i taara saraso la i bɛ jateminɛ ko la i bɛ taa sɛ sɔrɔ gabugu de kɔnɔ sɛ danga sɔrɔ gabugu kɔnɔ o bɛ kɛ du o du kɔnɔ gɛlɛya tɛ ye n y'a mɛn ma n n'o fara n ka dɔnniyaw kan n cɛ Sungura Naam a dun kɛra cogo di fale fo de tɛ ne ye dugu in kɔnɔ tuguni tagali kɔ i kun dalen don sira jumɛn kan i dun b'a dɔn mɔgɔ tɛ min sira in tagama nin waati in na fale jɔn bɛɛ n'a dakan tɛ wa f'i k'a dɔn k'a fɔ ko in ma da minɛ e la wa a tɛna laban e la fale ne kɔni foyi tɛ ne ye dugu in kɔnɔ tuguni ni lebu tɛ
ne ko i b'a dɔn ka fɔ i kɛ banna a ti hali tile 40 bɔ e ka bɔ ka nin sira in minɛ ten tɔgɔ duman tɛ i ma dɛ walima e nali min kɛ n'i denmuso ye o de don wa Fale su kɔrɔ an bɛ dɔ bɔ sira la bi kɔni ne bɛ taa an ka so wallahi ne bɛ taa an ka so ne tɛ se ka to nin na dusu kasi la don o don Lele a dun kɛra cogo di wallahi kɔkɛ ni muɲu tɛ 2 ye ne ye 1 ye ni sabali tɛ 2 ye ne ye 1 ye furu kun dun ye jigiya de jigiya ani dayɔrɔ ni dayɔrɔ tɛ furu min na o bɛ muso bila kulonkɛ la dɛ ne dun ye n kali de n t'a fɛ ka kulonkɛ kɛ n ka ɲɛnamaya la o la sa ne b'a ɲini fɛ i ka sira di ne ma ne bɛ taa an ka so o ka kɛ furu in bɔlen ye tiɲɛ don wa kuma min b'i da i ka fɔta don ne tun ye n ka bana ni cɛya ta ka d'a kan fura minnu tun dira ne ma a bɛ ne kɔnɔ n ko bɛna se ka bana in nɔgɔya nka ne ɲɛ b'a la o tɛ ka se ka foyi bɔ a la i furucɛ de ye ne ye e bɛ se ka ne dɛmɛ ka bana in furakɛ kɔkɛ ne dara la bi k'a fɔ k'i ye cɛ i ye nin kuma in fɔ ne ye a diyara n ye sisan kɔni ne bɛ na n cɛsiri ka fura ɲini i ka bana in na e kɔni ta bɛna kɛ fura min ye sa o bɛ diya n ye kosɛbɛ an ka minɛn ninnu cɛ ka don so kɔnɔ sabula o cɛ man ɲi dukɛnɛ na n y'o kɛ n'i kuma bɛ ne kun bɛ taa an ka so kɔngɔba de bɛ ne la n den ne bɛna dumuni bɔ mun ko den ma yan nɔ e b'a dɔn k'a fɔ k'an ni so ka jan an ma se fɔlɔ an se yɔrɔ fɛnɛ na han o dun ko bɛna kɛ cogo di ɲaama an t'an sigi ne yɛrɛ sɛgɛnna fɔlɔ an ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ dɔɔni han ma ne ye mun de kɛ ni ne bɛ sara ne nin ye n den n ma fosi kɛ n'i bɛ ka sara ni o ye o tuma la ɲɛmɔgɔdenya kɔlɔlɔ ye min ye n den diɲɛ tɛ sinɔn den ka mun bɛ nin ko la den fosi de tɛ nin ko ninnu na mɛ diɲɛlatigɛ n'a taabolo tɛ a kɔni ka di ne ye ka segin ka taa n balimaw sɔrɔ ko denko denko furumuso yo k'anw nakun ye denko de cɛba tɛ sɔn den na cɛba mana sa don min na ka misi bɛrɛ to n bolo ne dun bɛ mun ko la cɛba tɛ sɔn den na ma n tiɲɛ ko de don ne jɛn'a bɛɛ kɔ ne ko n balimaw de ni cɛba mana sa don min na ka wari mugu to n bolo ne dun bɛ mun de ma a kɔni ka di ne ye an ka segin ka taa du kɔnɔ
hen kɔrɔ an ka tiɲɛ in tila o don na ne ye mun de f'i ye e bɛ fɛ ka tiɲɛko in kɛ lemuruba de ka bɛn i kelen d'a ma n'i y'a mɛn i da tuguni bi ba taara den fara an ma ba ye nin gɛn ka ban an ka tila bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ n bɛna cɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bara yɔrɔ dɔ la o tɛ se ka kɛ o